balma sheriff la jabarani la jebaw amba foka wali mondon aw munu sogole me ana jamana in kono ani jamana in ko ban amba fo aw bismillah anda me kene kono bi ambe bila dugu ko nana angali mabado be no e ankram go Mohamed Kone anya kanu bi ana bena jeka kuma feminka femini anafa be jamana dimbela jelen kelengelen kan no ye folo maya kumbe chugoya minna kaseka nyefoli ke sisa demsenu ye wala sa kaseka famia usoro nga yananga dun baraw konnana ambe foli ke amba fa ankram go ini nyogontuma alhamdulillah anye foli me adira anye ibishimila ibori kaso inani kaso ne allah ne allah kira janama na ya nyininga femina nambo don ambi no fo awye anti femin doko ni anti na seko fo ngane allah taala ifon fendoni dama ni wale korona na ambo jira strifula ne allah kaje ankaramo mamutu Kone ambi fege nyininga folo amma ya kume chugo ya jime folo lamo akume ke chugudi anga folo makoro bulu ikasika nye foli kanye wala sa anga sika famia do srala folo ma ya ke chugo kumbe koro de bulu buna hadama de nyala du tigi o takunye akaduye muso taye a ceye ce taye a muso ye yere lala ke ko nyuma yere la ko to nyandala de ka lamo kono na Allah e de minge koroye du kono tobi ke ode ko buna hadama de nyala na ye fe mi fo ani do obi je ko dla koroye doaye o nywan bonye o nywan karama odi kumbe folo ka ko to nyandala ka dla oboloka nyema de bi labatu folo ka to o tadila mbe fe ka do hali sisa nyema be labatu nyema labatu be damne kabni yoro jume nyema ya yere abe damne kabni yoro jume nyema ya bi soro yoro mina allah taala ka daldo nyema ya te dore du kono ala du tigiya di mamima odi abi fode ma ko nyema ya la ne kera du koroye e kera dem faye e kera dem bay e de nyema ya yere koroye odi laki kala ka fo nyema du dem folo obi chema obolu gide fami numbe minumbe no ka korofa ubela jele tukubika odala kala na ye feme vo ubadala kuma labato ka gashi fenge ka kotunyu andala ankram go mamutu ame kuma na haisa foloka folo fana anya mechuka mina ibta soro duba kumbe corona dogo fo ma wolon vla bonyango kumeseka je dukelen konnana nga sisa o yeli manch nogo aka dogo yalma munya to folo o seraka ke munya to bi ateseka ke iye ko min fo o diaranya ko jugu ne gele mamudu Kone ne bi seki jabi ola ambe domina komi bi yenyini nga femina ajabi ye femi ye kene kan godo wa kulo ye ni jumeni o yere bela jele de bi mi jabi di odeka parce que ala taala be ka fero de ke anasisa aka gele ko jugu nyema ni koma setigi ni senda kanya kelende be o de be ka jela tige ko nya bela jele gele ya kalamo bela jele chien ka bampiu o e fedu menyi ambadin abatulo kere bo siga fe mbika ka fofo chugo mina ne mina ta ye yoro do de la minti yanyi o dalu ye jumenye o yen na tade gien na tade gien ba korota te dokota te korota douani tai buna hadama de allah taala be ka minda ka joro mindi o ma o de bi mine ola ko no manga fandani kule ni te gien fu la giena ay ambe nye ka femi fo no ye gien na tai ay islamiya gien ka badenya gien ka furu gien ka kanu gien gien na ta bismillah gien na ta de ni meke o gien na ta o mi vle oye ambo de kuru kono bi aye mo bonye banyo anyoro be ko nyere manivin bela jele sika ki yere ni ye bolongoni ndem fle ibaye ka fo buna hadama de kelen tefio oluka kelen ya baliya nkono ibaye ti do de ka do bi se dollar do ka gise jigito obi keni do ta dat kuma de gien ko le de nga ode kunda fefio ana mana minge minye ko eniwa ni ngolola ni nyana sisa ne ko ne sika tukunna jena tike bara
min mana kɛ sɔrɔ tigi ye o t'i kɔfilɛ kɔma la bilen fɛn di min fɛ o t'i kɔfilɛ o la diɲɛ nata de ye diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a silamɛya tiɲɛ ka diinɛ tiɲɛ ka badenya tiɲɛ ka kanuɲɔgɔnya tiɲɛ fɔlɔmɔw nata kun t'u la o tile n'an tile walahi a ka jan ɲɔgɔn na olu tile hɔrɔnya tile de kun do danbe de kun bɛ o la olu tile n'i ye ɲininka o la walahi n b'o jaabi d'i ma dɛ kosɔn kun bɛ yen n ye nin kɛ karisa kosɔn n ye nin to karisa kosɔn karisa la karisa den ye nin ye kosɔn de kun bɛ kow ban kosɔn i kun bɛ kɔ ni ba tigɛ tɔgɔ ni danbe nɔfɛ se t'i ye dabali t'i ye kuma t'a dugu dɔw la ko e bɛ bɔ min ko ne bɛ bɔ nin dugu in na ko e ye jɔnni de dɔ ye ko karisa e ko i bisimila ko karisa la karisa den i b'a dɔn o don o min to a bɛ fɔ i k'a dɔn a bɛ dugukolo jukɔrɔ nka a danbe a n'a ka kosɔn a n'a ka karama o bɛ kɛ ka e bɛ baara kɛ o kɔnɔna na ka kɛ sɔrɔbatɔ ye i bɛ baara k'o kɔnɔna na k'i ka tan k'o la fo ka taa se i ka kɔsɛgi ma ala fɛ kosɔn de tun bɛ k'o dilan mɛ kosɔn banna dɛ maa ti to maa kosɔn bilen bɛɛ k'i yɛrɛ an karamɔgɔ Mamutu an bɔra fɔlɔ an ka maakɔrɔw ka fɛnɛ ye dakuruɲɛ fila fɔlɔ o faamuna o la sisan an bɛna segin min kɔnɔ o ye furu ye an b'a dɔn hadamadenya halalaya yɛrɛ tɛ dafa fo furu bi furu ani kunu furu yalima danfara jumɛn b'u u kɛcogoya ni ɲɔgɔn cɛ i ye ɲininka fɛn min na nin ye n b'i jaabi a la kunu ko furu kɛcogo ani bi furu kɛcogo a ka jan kojugu n bi bamanankan dɔ f'i ye a la f'i ka se k'a faamu n'i ye bolo kɛ ka sen siri i b'a juru fɔni nka ni sen de wulila ka bolo siri a tɛ fɔni fiyewu o ye kuma kɔrɔma de ye fɔlɔ furu n'a bɛ ɲini a kun bɛ ɲini masaw de fɛ masa cɛman olu de bɛ kuma buna hadamadenya la badenya la sinjiya la kɔrɔ min bɛ du kɔnɔ ɲinini bɛna kɛ ale la a b'a dɔn a kɛ wele wa karisa la karisa bɔra an den nɔfɛ dɛ a k'o dun bɛ cogo di olu minnu ye cɛw ye olu kun b'u ka buna hadamadenya kuma kɛ maanifinya kɔnɔ k'a sɔrɔ muso t'a mɛn a ti fɔ musow ye a ti surunya ka f'u ye n'u ka labɛn sabatira cɛw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ de la karisa min na y'an den nɔfɛ i k'a dɔn a kan ka di a ma ɔhɔ a ti bali k'u t'a sara musow la o kun ye fɔlɔ ye an bɛ don min na komi bi ne Jɛlɛmamuru de bɛ kuma ni ala ye n sigilen filɛ nin sigiyɔrɔ min na masa de ye ne siri ye furu min gwakeluya sirilen don ne na ne t'a da dɔn n tɛ se k'a sɛbɛn n t'a da dɔn ne jatigiw ye ne sɛre ye o la furu yɛrɛ bilama o fɔlɔ ta kɛcogo o ni bi ta kɛcogo ne de wulila furu de nɔfɛ bi k'i b'a ɲini furu tigi yɛrɛ fɛ tigi wɛrɛ si de tɛ furu la namu bisimila furu musow kɔ n'o ye an baw ye cogo si la aw min ye cɛw ye n'u y'a dilan cogo cogo ka ko a y'a dɔn n taara dama min na ala de ye ne ma seere ye Mamudu an y'i ka kuma mɛn nka i jɔ fɔlɔ an bɛna an balakaw ɲininka o de bɛ fɔ ne ye n ko ka n balakaw ɲininka ko an n'u bɛ jɛ ka kuma an tɛ se ka jaabi d'e ma fɔlɔ n'an ni musow ma kuma o fɔ ko dama ne ye an filɛ kɛnɛ min ka nin ye a bɛna bila diɲɛ ka ye yɔrɔ de la ni nkalon don Alahu Taala de b'a dɔn ni nkalon tɛ fana Alahu Taala de b'a dɔn bari ne kelen tɛ diɲɛ maa n kelen tɛ dugu in maa ye n kelen tɛ jamana in fana maa ye olu fana min filɛ o ye n'olu y'an balakaw ye n'olu de ye nin boloda n'u jɛna ni min ye o de bɛna kɛ koyi n'u ma jɛ ni fɛn o fɛn ye i m'a na o la a bɛ fɔ karisa ayiwa an kɔni kun ye ka kuma kun laminɛ nka an bɛn d'a kan maa co a tɛ f'i ye an ma bɛn a kan maa wɛrɛ tɛ dɛ an balakaw don olu de bɛ kuru ta ka segin n'an ye k'a dilan o tumana ka sɔrɔ k'a di anw ma an balakaw ka o ko la sa e maa ye a ko tiɲɛni de ka ca a bɛ n dalen la ko ni muso ye kuru ta ka furu dilan o kurun kelen ta k'a furu tiɲɛ furu ye fɛn dɔ kɔni ye Alahu Taala ta don ala y'a da ka barika dɔn a la maa maa diɲɛna n'i ye buna hadamaden de ye n'i bi miiri ala la kafiri ni silamɛ bɛɛ lajɛlen i b'a dɔn kɔni i bɔra dɔ de la i ye muso ye i bɔra dɔ de la i ye cɛ ye i bɔra dɔ de la buna hadamaden kɔni tɛ se k'i yɛrɛ da i bɛ taa sɔrɔ sinji de ye dɔ ye ko tɔɲɔgɔn dala de bɛ karabugu si caya nka an bɛ don min na komi bi furu duw tɛ kelen ye n'i ye cɛw san ɲɔgɔn sɔgɔ la dɔ bɛ nimisa hali bi du kelen kelen dɔw bɛ yen min nɛn don a ni ɲɔgɔn cɛ olu tigiya olu ta y'u yɛrɛ ye olu du tigiw ta y'u yɛrɛ ye olu ka hɔrɔnya ta y'u yɛrɛ ye a tɛ ko du dɔw la o man ca la dɛ k'a fɔ muso de b'i da don furu ko kuma na n'i y'i da don a la i bɛ k'a kɔnɔ ye nko o de man ca o man ca kamalenkɔrɔw la bi anw y'a kɛ kuma t'a la a man ca duw kɔnɔ nka a kelen kelen bɛ yen bari so bɛ yɔrɔ min na senna maa bɛ yen ala sago i sago
an donna kuma min kɔnɔ sisan a kuma in a ka gɛlɛn dɔɔni an balakaw i ko bi furu fanba bɛ olu de bolo mais est ce que ni i ye filɛli k'a la dɔɔni i t'a ye k'a fɔ fana bi ayiwa denmuso ka lahaliyaw a bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ olu de ma du kalifalen bɛ olu de ma mais misaliya dɔ ta i bɛ taa sɔrɔ du dɔw kɔnɔ den ka finiko ye muso ye a ka kalanko ye muso ye a ka fɛrɛbɔ bɛɛ lajɛlen o ye ba ye hayi fan dɔ la yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ ni furu ko k'a bɛna kɛ a furu musaka n'a fɛn bɛɛ lajɛlen o bɛɛ ye ba ye e hakili la k'a fɔ ko o bɛɛ de t'a to ko in dira musow ma est ce que musow y'a lasɔrɔ ten i ye ka nin min fɔ nin ye den ka fiyɛrɛ bɔ ani den ka kɔɲɔ bɔ ani den ka musaka kɛnɛ kan a tɛ se ka muso kɔni kɛ den kɛ muso ta ye cogo si kelen de la k'i b'i sago bɔ a la k'a fɔ n bɛ se k'o kɛ o ye wajibi ye parce que furunafolo ni furu labilali kɛra n y'o seere musow de bɛ sɛbɛn a bɛ fɔ ko musow ka sɛbɛn kɛ musow de mana sɛbɛn kɛ musaka min bɛ na faw b'a minɛ u b'a di musow ma minɛnkolonsɔngɔ b'o la labilali b'o la furu nafolo bɛ o la musaka o musaka bɛna den kan faw de b'a minɛ k'a di denbaw ma a y'a kɛ ka musaka kɛ a y'a kɛ ka den ka kɔɲɔbɔ kɛ o min bɛ di olu ma k'u k'o kɛ ka den ka kɔɲɔbɔ kɛ ka se ka olu kɔni y'a tigiya ka kɔrɔ koyi kana siga o la fiyewu b'a kuru kɔnɔ de u ka nin ko in na k'a fɔ musaka an bɛ fɛɛrɛbɔw kɛ an bɛ kalan u ka musaka u ka finiw an'u ka necessaires den ni denba ni den cɛ la ko ba de ka jugu ka sago fa ka o dilali la mais nin yɔrɔ de la a man kan ka kɛ nin kɛcogo de la k'a fɔ ba yɛrɛ ka kɛ a tigi ye wa ba y'a tigi ye dɛ jeli mamuru i ye furu sira taamana i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna na i bɛ hayi sisan i b'a kan an b'a mɛn tuma caman la i ye min fɔ k'a fɔ ko baw de bɛ furunafolo ni fɛnw sɛbɛn k'a di an b'a mɛn tuma caman na k'a fɔ ko falaka ninnu furunafolo min bɛ di furunafolo in ko falakaw b'a minɛ k'a dun fo baw de ka tila ka wulikajɔw kɛ min b'a to kɔɲɔw bɛ se ka kɛ cogo min na komi e b'a a ko kɔnɔna na yalima n'an ye e ɲininka o ko bɛ cogo di nin kuma min bɛ fɔ nin ye i ye ka nin min fɔ a tɛ bali ka kɛ so bɛ yɔrɔ min na sinama bɛ yen nka musaka min bɛ fɔ den ka kɛcogo kan a dunfa man ca dɛ jɛgɛ kelen tumu bi jɛgɛ bɛ tiɲɛ denmusonin furunafolo nalen denfa min b'a dun k'a kungo bila ba kan a man ca den kungo bila ba kan n bala de kɛ mɛ fila ye bi portefeuille ye fila ye cɛ n'a ka portefeuille muso n'a ka portefeuille Alahu Taala bɛ ka diɲɛ ko caman nɔgɔya an balakaw ka bolo kan ɲinini siratigɛ kan bi an bɛ donni min na komi bi n'o tɛ den furunafolo ne yɛrɛ kɔni n bɛ se k'a ta sa la ka taa bila sa la n da tɛ don o ɲɔgɔn na kuma kɔnɔna na k'a fɔ wa an nana ni min ye a dira faw ma wa faw de y'a dun ne min ye denba ye ne bɛ n ka ɲɛnɛmagoro la n'o tɛ musocɛw bɛ yen na labilali ninnu kɛra muso bɛna di tuma min i k'a dɔn musocɛ dɔw bɛ yen u bɛna ne fɛ yɛrɛ k'a fɔ wa jɛnɛmamuru nin minɛ i ka taa di n buramuso ma a tɛ fɔ fa yɛrɛ ye o ye diɲɛ bonya ye bonya ani karama ye a tɛ kɛ furunafolo yɛrɛ tɛ fɛ a gindolama la ka taa di a fɔ n buramuso ye a k'a fara a bolo ta kan olu n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ furu kɔnɔ a dɔw a bɛ se ka caya komi a bɛ se ka dɔgɔya denfa min bɛ furunafolo minɛ k'a dun ne bɛ san dama dɔ bɔ n bɛ se k'a mɛn maa wɛrɛ ka bolo kan n'o tɛ ne bɛ san dama dɔ bɔ ne dama don a kuma na an bɛ bila yan bi bila ni mɔgɔ ye e wele hɔrɔn dɔ k'a fɔ a ɲɛ bɛ fɛn dɔ la a hɔrɔn ɲɔgɔn dɔ bara a bɛ fɛ k'e bila ka taa sira taama aw fɛ yan bila a bɛ kɛ cogo di e b'o baara in kɛ cogo di fo ka taa se a kuncɛli ma ni maa min sera ne ma sisan kuma lasurunyana sisan an filɛ sirifiw ka so yan ne sirifila den o den n bɛ n ka furu taama cogo de f'i ye ne b'a taama bolo min kan ala ni faw ye min jira n na ka taa kiyama n b'o de siratigɛ kan gwatigikɛ sigilen filɛ ni nin du den o den bɔra yan ka taa ne nɔfɛ ko Mamudu ko n ye muso ye nin yɔrɔ in na ko taa nɔfɛ ne b'a jira i la ne tɛ taa a b'a fɔ mun kɛra ne b'a fɔ gwatigikɛ tɛ yen wa taa i ka taa ɲɛfɔ gwatigikɛ ye a ka nin Mamudu wele k'a jira n na ne den de ye karisa ye a ɲɛ bɔ mɛ karisa la karisa den fɛ o tuma na Mamudu t'a nɔfɛ
ala de ye ne ma seere ne bɛ taa o la jɔ bi kuma ni ala de ye ne y'a kɛ ka kɛlɛ dɔw ban dɔw n'u masaw cɛ n'ale ye ne fɛ cɛmisɛn karakatɔw la ko muso ɲini ye n bɛ karisa den fɛ ne ko mun b'i n'i fa cɛ dɔw yɛrɛ ta tun ye a n'a kɔrɔ cɛ ye maa cɔ a fɔ kɔni man tindi a ko ale n'a kɔrɔkɛ cɛ ka gɛlɛ ko ale n'o tɛ bɛn a la n ko wa n'o da ma don a la ne tɛ don a la o ye n wuli cogo ye fɔlɔ k'o jira i ye kuma min fɔ n bɛna i jaabi o la sisan ka na ne ma ne furu la k'a fɔ Mamudu taa i ka taa ni muso ɲini ɲinɔ na i ka taa ɲini i ka taa nɔfɛ i ka taa ɲini furu la i bɛ mun de kɛ sisan i bɛ taa den fa fɛ maa dama du bɛɛ n'a danbe don fala bɛɛ n'a kɔnkɔrɔnjigi don du dɔw bɛ yen nɔ ne donna o kɔnɔ furu ɲinini na n bɛ fɔlɔ dɔgɔkɛ de la ka kuma a fɛ ayiwa ne b'a fɛ ka na i ka cɛkɔrɔba fa fɛ karisa ne fɛtɔ ko la a ko bɛ cogo di i tɛ n bilasira a b'a fɔ n'i bɛna ba fɛ i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan u bɛ n bilasira n bɛ na o la n'i nana o fɛ ka na kuma fɔ n na don fɔlɔ woro tɛ n bolo dɛ filanan fana woro tɛ n bolo n bɛ saba in kɛ taama saba in mana dafa mun de la sisan o kumana u bɛna fɔ baasi tɛ ayiwa e ka taama in kɔni cayara nka taama in caya kɔnɔ o kumana i bɛ se k'a lajɛ sa an bɛ sira d'i ma i bɛ taa fɔ i cibaw ye k'u ka na ni woro ye o kumana ne bɛ na ni woro ye woro fɔlɔ woro 10 dɔrɔmɛ 10 woro 20 dɔrɔmɛ 20 woro 30 dasi 30 o bɛ bɛn woro 60 ma o woro 60 la an bɛ don min na anw kɔni fɛ bila ya bi n'i bɛ furu taama i b'a k'o kɛ cogo de la dasi 60 bɛ d'a kan mɛ u y'a ye o fɛn bululen don caman mɔgɔw tulo bɛ ne kuma k'a la mɔgɔw bɛna mɛn cogo wɛrɛ la fana u bɛ 100 de da woro in kan o kumana ka d'u ma u b'a fɔ ma woro fɔlɔ woro filanan woro sabanan o kumana o bɛ di sisan o mana di sisan o kumana furu dayɛlɛ la woro tacogo la woro fɔlɔ woro filanan woro sabanan yalima a bɛ bɛn fana a saba bɛɛ ka da ɲɔgɔn fɛ ka taga wa walima fɔlɔ kɔrɔ jumɛn b'o la filanan kɔrɔ jumɛn b'o la sabanan kɔrɔ jumɛn b'o la woro kunani a bɛ fɔ o ma bamanankan na ko woro kunani woro 10 de ye woro kunani ye woro filanan ayiwa ko maa bɛ anw ka so sabanan na wa ne ye ne ni aw kɛɲɛ woro saba kuma k'a filɛ nin woro kunani kuma tɛ yen woro fɔlɔ min bɛ taa a saba da ɲɔgɔn kan sisan k'a ta a kun ye sisan mɔgɔw ka nɔgɔma ye n'o tɛ a bɛɛ n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛ k'a bɛɛ to a f'i ye nin ten woro kunani na i bɛ taa n'a ye a bɛ f'i ye ko foyi tɛ f'i ye woro kunan don. Jeli Mamuru i ye kuma dɔ fɔ a kuma ni a diyara n ye kosɛbɛ k'a fɔ ko e tɛ taa maa si ka furu taama la n'a masaw bɛ fɔ masaw ka yamaruya di o ye fɛn ɲumanba de ye sabula duguba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la Bamakɔ suguba kɔnɔna na mɔgɔw bɛ yen n'i bɛ fɛ ka muso furu fɛn min ye a jeliya sira taama u bɛ mɔgɔ d'i ma i b'o sara a denfaya u bɛ mɔgɔ d'i ma i b'o sara a alimamiya mori furusiri u bɛ mɔgɔ d'i ma i b'o fara bon i b'a dɔn o bɛɛ lajɛlen ye siraw ye sira min bɛ na ni tiɲɛni ye o la n'an bɔra o kɔnɔna na furu ye fɛnba ye fɔlɔ ni furu kun donna an kun bɛ mɛn ka fɔ furusa kun tɛ mɛn ten dɛ an ka maakɔrɔw y'a fɔ cogo min bi dɔgɔkun jan tɛmɛnen anw ka sɛgɛsɛgɛli taara se Bamakɔ commune dɔ la a tribunal la an tɛ commune tɔgɔ fɔ mais juge min bɛ a ko an ma ko papier min dalen bɛ ale bolo furusa sira kan ko papier 400 o de dalen b'ale bolo a papier 400 a furu ninnu a si tɛ min ye san 2 sɔrɔ a filanan ye min ye a papier 400 saba de b'a la min ye ni cɛ taara ka fɔ n bɛ muso furusa sinon a tɔ bɛɛ lajɛlen o ye musow de taara ka t'u ka sɛbɛnw da n bɛ n furusa ka bɔ n cɛ kunna e ye furusira taama ye furusaba in musow fan fɛ sababu jumɛn de bɛ k'a nati alhamdulilahi rabbil alamina i bɛ nin min fɔ nin ye i ye kuma gɛlɛn fɔ dɛ buna hadamadenw hinɛ de banna an bɛ don min na komi bi buna hadamadenya bonya ani karama o de nɔgɔyalen don n bɛ kuma dɔ min dalen dɔ de ye n dalen ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ parce que Allahu Taala bɛ ka diɲɛ laban muso ne yɛrɛ bɛ o kɔnɔ Ala bɛ ka diɲɛ laban muso da ka den saba de di musow ma bi den saba de di mɛ musow ma
o den saba min di mɛ musow ma gatigi o de ye nin bɛɛ lajɛlen de kɛ den saba kɔrɔ ye jumɛn ye muso den furu den cɛ den ne jɛlɛmamudu b'a f'i ye ka para tigɛ para muso den cɛ den furu den olu ye den sugu jumɛn ye ni ye ne ɲininka ne jɛlɛmamudu de b'o f'i ɲɛna muso den ye jumɛn ye sisan e ye muso ma minɛ ka garijɛgɛ to a la garijɛgɛ in kɔnɔna na e yɛrɛ b'a dɔn a garijɛgɛtigi don o ye a gindolama ye sa nka e y'a ma minɛ somɔgɔw k'i ma a kɔnɔma don i yɛrɛ b'a dɔn a kɔnɔma don Allahu Taala y'i to a ka masaya la e bɛ muso in fɛ i bɛ kɛ a fɛ o i y'a ta furu la den in nana ka na wolo muso den don koyi e cɛ walayi den tɛ kelen baasi tɛ o kɔfɛ furu den ye jumɛn ye i ye muso sigi 100 o 100 i tɛ se ka 7 kɔni sɔrɔ a la k'a fɔ n ye 100 in na ka 17 27 sɔrɔ a la i mana du sigi 10 o 10 i bɛ taa sɔrɔ n ka tunguruna in b'a kɔnɔ ka boli ka ko wɛrɛ kɛ kɔfɛ ka i cɛ kɔ sonya Allahu Taala nana ka na den d'i ma a kɔnɔ e yɛrɛ furumuso ye ni Allahu Taala de cɛ wallahi i b'a dɔn k'a fɔ i cɛ den tɛ o tuma na o ye jumɛn ye sisan o ye furu den ye i taatɔ donna ye karamɔgɔso de la a b'a kalama a b'a dɔn siga si de t'a la o tuma na o ye furu den ye olu kan ka kɛ kɛcogo min na o bɛ yen ani cɛ yɛrɛ den o de ye den saba ye den saba kuma fili kɔrɔni de furusa caya a ye mɔgɔw jigi ba ɲɔgɔn na dɔ jamu mɛ dɔ jamu na o t'o jamu ye e ta tɛ den min ye Allahu Taala y'a di e ma a bɛ e ka so Ala bɛ k'a tigiya kɛ gindo la k'a di e ma e de bɛ k'a kungo kɛ est-ce que o b'a to i ta la i tulo bɛ ne kana dɛ wallahi a t'a to i ta la koyi n'o tɛ maa yɛrɛ wolo lakika la k'a don furu kɔnɔ a kafirilama n'a silamɛlama bɛɛ a ka gɛlɛn a ka masa janfa ni masa de ye furu kɛ n'a ma kɛ ni jagoya ko ye ni masa y'a don wallahi a b'a labato nka n ye ka den saba min fɔ nin ye i k'o jate minɛ k'o bila i yɛrɛ kun kɔnɔ nin den saba la i bonya b'a ye jumɛn ye den ninnu na i yɛrɛ de ye i ka bonya birifini bɛɛ bɛ na o ye o de ye soit n'i y'a yɛrɛ ni den yɛrɛ sɔrɔ n'a wololen yɛrɛ don o bɛ se ka ɲuman k'i ye o bɛ n'a dama don so bɛ yɔrɔ min na sɛnɛma bɛ yen nka nin den saba bɛ muso caman dɔgɔ la bi ka taama maa caman bɛ jamu dɔ la i jamu tɛ jeli mamuru an ka waati a tɔ man ca kosɛbɛ nka yani an ka se kuma kuncɛ kumaw ma aw yɛrɛ kun jɔyɔrɔ ye mun ye furu ninnu kɔnɔna na aw kana ka jɔyɔrɔ jumɛn ta walasa ka se ka furu ninnu sabati u ka kisi furusa ma ani fitina minnu bɛ kɛ furu kɔnɔna na furu ka kisi aw ma aw dun de y'a daminɛ ko bɛɛ aw de y'a kɛ mɛ n'a sera nin yɔrɔ in na tuma dɔ la a dɔw yɛrɛ bɛ aw tɛ bɔ a kalama mɛ aw kana ka jɔyɔrɔ jumɛn ta a la alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Alakira fo i ye k'o suruna ni don min fɔ nin ɲamakala ka ca Mali fa bɛɛ ɲamakala ye nka n yɛrɛ kun kɔni n bi kuma bila ya bi ne jeli Mamudu Kɔnɛ hali k'a sɔrɔ ne ma sigi kuntigiya in na a ka ca Ala fɛ buna hadamadenya la nin ɲɔgɔn na gɛlɛma caman de bɛ na u ma na u b'a fɔ ne dilali kɔni kɔnɔna na ne bɛ se ko damajira kɛ furu dilali jeliya tɛ o la hɔrɔnya tɛ o la nka jeliw ta de ka gɛlɛ a la kojugu furu ɲɔgɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ furu yɛrɛ taama maa maa bɛ se ka furu taama lakika ɲɛ ma i b'a taama ni fɛn min a ka gɛlɛ dɛ muso cɛ diminen bɛ fɛn dɔ fɔ i t'o fɔ denfaw diminen bɛ fɛn dɔ fɔ i t'o fɔ i b'a ɲini i yɛrɛ kun nin ko in a kan ka dilan cogo di k'a cɛ ɲɛ ni muso futinɛna i bɛ muso n'a hakili di ɲɔgɔn ma i bɛ taama a n'a somɔgɔw cɛ ni muso cɛ sera i ma dɛ k'a fɔ nin de bɛ ne ni muso cɛ i k'a dɔn gɛlɛya b'a la bi dɛ gɛlɛya min b'a la gɛlɛya da dɔn a sera nin y'a fɔ an ye n dun bɛ muso fɛ n t'a fɛ furu ka cɛ jeli Mamudu taa a ka taa kuma n t'o hakɛ dɔn bilakaw y'o seere ne kɔni ne t'o hakɛ dɔn Ala ni kira barika la o tuma na n bɛ Ala fo ka Alakira fo ɲamakala kɔni ye surunani donna de ye ɲamakala i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ de diɲɛ buna hadamadenya kɔnɔ ni tiɲɛni ko a bɛ na e de bɛ ci e de y'u ka bololama i bɛ ci hɔrɔnw de kan k'i ci taa nin na i ka taa nin kɛ wa n'i taara i bɛ taa ni fɛn dɔ ye an b'a fɔ o ma ko mun ko misɛli i b'i janto o la k'i janto gindo la k'i janto i yɛrɛ la o de Ala sago i sago kuma min tɛ ɲɛfɔ ko fila kɔ f'i k'i hakili to i ta fɔlen la
jeli mamuru an ka waati sera an bɛ fɛ kuma kuncɛ kuma min bolo ka ɲɛsin maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la mun bɛ jamana kɔfɛ sabula olu bɛ jamukan in lamɛn kosɛbɛ ani ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ayiwa sisan furudonnaw ma muso yan fan fɛ cɛ yan fan fɛ sabula an filɛ nin kalo min kɔnɔna na furu bɛ kɛ nin kalo in kɔnɔ kosɛbɛ walasa u ka se ka bilasirali caman sɔrɔ ni nin kɛnɛ in jɛmukan ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ sigi yɛrɛ fan o fan an somɔgɔw an ba de ye cɛman n'a musoman maliden cɛman n'a musoman minnu bɛ kɔnɔna na ani minnu bɛ kɔ kan dalakuma bi s'a bɛɛ lajɛlen ma ko laminɛ de ye fɛn bɛɛ ye diɲɛlatigɛ jɛ o jɛ n'i y'a ɲɛnen ye bi i ka da la surtout cɛ ni muso cɛ den n'a fa cɛ sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn de bɛ diɲɛ ko bɛɛ dilan n'an sabalila ɲɔgɔn kɔrɔ i ka da la muɲu a tamasiyɛn caman jira an na ni sɛ ye fa da n'i y'a ta k'a tɔrɔ sɛfan cilen ka di dɛ nka i tɛna sɛden de minɛ buna hadamaden n'i sabalila Alahu Taala bɛ nin yɔrɔ d'i ma an balakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli di an bɛ kuma se olu de ma olu de ka sabali an bɛ donni minɛ komi bi ka sabali ta an bɛ don minɛ komi bi furu ni a dilala dilako la o kelen kɔni bɛ a kɔnɔ i na taa sɔrɔ k'a fɔ a tiɲɛni de dabɔra ni tiɲɛni dabɔra a la ni duuru don na mun bisimila peut-être n'Ala ma fara i kan i bɛ taa sɔrɔ saba ye furu la n b'a nɛnɛ ten ka don a la ye ten olu furu fana b'u dada yadɔ n'i y'olu jate furu fɛ furu dɔw don nka furu yɛrɛ ɲumanw tɛ furu yɛrɛ minnu kɛ mɛ Alahu Taala yɛrɛ de jati kosɔn tiɲɛni maa na o na cogo o cogo o bɛ dilan maliyɛnw ka sabali ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ farafinna bɛɛ lajɛlen nka kuma bɛɛ bɛɛ lajɛlen de kan an ka sabali ka ko to ɲɔgɔn da la diɲɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi fitinin de don diɲɛlatigɛ ti a kuntala ma ɲɛ fiyewu n'i y'a jate minɛ ka su ko ka dugu jɛ saa kalo 12 kɔnɔ i bɛ taa maa min bilasira kaburu dɔ la i tɛ segin hali n'i ye kafiri i b'a dɔn k'a fɔ bunahadamadenya la sabali de nafa ka bon wa jɔn o jɔn n'i sabalila Ala n'i sɔn hakɛto b'a la sallallahu Muhammad an karamɔgɔ jeli mamutu kɔnɛ an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bisimilali nin kɛnɛ in kɔnɔna na i ye ladili minnu kɛ an bɛ Ala deli Ala k'i sara la ka bilaka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ani ka Ala deli jɛmukan in a tɛ dan nin ma ni Ala sɔnna a ma don n'a nataw la an na sigi ka tila ka kuma fɛn wɛrɛw kan min b'a to lamɛnbagaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na o la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw kun minnu kun sɔgɔlen bɛ an danbe kɔnɔ nin waati in kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ daminɛ na k'a fɔ an bɛ bila ani maa min kun bɛ kuma na o ye jeli mamutu kɔnɛ bilakaw fɛ yen nɔ maa dogolen tɛ o la a kuma na fɔlɔ maaya kun bɛ cogoya min na an ka maakɔrɔw kun bɛ sigi cogo min na ka taa se furu a kun bɛ kɛ fɔlɔ cogo min ani a bɛ cogo min na sisan ani gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔna na a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen hakilila bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ a la a tɔ ye an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na a ka ɲɛ an bɛɛ ka lafiya b'a kɔnɔna na sabula jamana in a bɛ cogoya min na an bɛɛ b'a dɔn a dogolen tɛ maa si ma o la n'an ye a ɲɛna anw minnu ye jamana kɔnɔdenw de anw de b'a nafa sɔrɔ n'a gɛlɛyara n'a tiɲɛna a tɛ taa k'an dan o la k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw minnu bɛ jamana in kɔ kan ani jamana in kɔnɔ yan ka Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an na